Alamsa Octobre kalo tile fɔlɔ sanba filani mugan an minnu sɔgɔlen banna an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Maroc ni Suisse jamana k'u bɛ Mali kɔkɔrɔ. Ni y'an ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Mali jamanakuntigi badaw ye Maroc kɔkanko minisiri ni Suisse jamana lasigiden bisimila tarata septembre kalo tile 29 sanba filani mugan. U bɛɛ y'a jira k'u bɛ Mali kɔkɔrɔ. Maroc jamana kɔkanko minisiri ye Nasseri Bourita ye. Ale tun bɛ tile fila tamana Mali kɔnɔ yan. Ciden sɛbɛn tun b'a bolo u ka jamana masakɛ tɔgɔ la ka di furancɛla fanga jamanakuntigi ma. Dɔɔdon tun b'a kɔnɔ ka ɲɛsin Mali fangakura timɛko ɲuman ma. A ko jɛɲɔgɔn sira min bɛ Maroc ni Mali cɛ kabini lawale la tɛmɛ bɛ kɛ n'o ye. A ko o ye sira kɔrɔba ye politiki ko man kan ka min lanɔgɔ. Maroc masakɛ ka ci sɛbɛn in b'a jira tuguni ko Mali mana hamida ko kunbaw fɛn kan Maroc b'a kɔkɔrɔ o waleyali la furancɛla fanga in kɔnɔ. A ko dɔnko fɛn o fɛn bɛ dɛmɛbaw la u ka kan k'o kɛ Mali dɛmɛni hukumu kɔnɔ ni waati in na. Ko mɔgɔ si kana ɲini ka garan don Malidenw sen na u ka furancɛla fanga bolicogo la. Wa ko Maroc dalen bɛ Mali la a ka gɛlɛya furakɛcogo la. Ka da kan Malidenw ye Mali bila u ka ko bɛɛ sanfɛ. Nasseri Bourita ko Mali ka kan ka miiri a ka ko tɛmɛnen kɔrɔw kɛcogo kan ka walanda di a yɛrɛ ma ko nataw kɛcogo la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali tun bɛ cogo min na ka kɔn san 2012 ɲɛ ka walanda ta u kan. A ko sigiɲɔgɔn sira min bɛ Mali ni Maroc jamana cɛ o tɛ bilako ye. Ko kura wɛrɛ farala o ko fanga kan o bɛ san damadɔ bɔ. Maroc masakɛ bɔlen kɔ tamana yan. Furancɛla fanga jamanakuntigi ye Suisse jamana lasigiden bisimila ka kɔn Maroc kɔkanko minisiri ɲɛ. Ale sera a ma u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ani ka dugawu k'a ye a sugandili la ka kɛ Mali furancɛla fanga jamanakuntigi ye. A ko Mali ni Suisse jamana cɛ ɲɔgɔnya bɛ san 50 bɔ. Wa k'u bɛ Mali kɔkɔrɔ ni fangakura in timɛ ɲuman na n'u bolo doni ye kalanko wula kɔnɔ baaraw yiriwali ani mara kɛcogo ɲuman siratigɛ la. Suisse ka dɛmɛ bɛ Mali kɔnɔ o fanba ɲɛsilen bɛ Sikaso, Moti, Tombouctou mara ma. Dɛbɛn senangonu ani fɔɲɔgɔnkɔ dalasali b'o la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinsin kelen don musow ni denmisɛnw sankɔrɔta walew kan. Furancɛla fanga president Dankan taara ɲɛda jamanadenw n'u bolofɛn lakanani minisiriso kan. Kunu araba septembre kalo tile 29 san 2020 furancɛla fanga president Dankan colonel Assimi Goïta taara ɲɛda jamanadenw n'u bolofɛn lakanani minisiriso kan. Mɔgɔ caman tun b'a nɔfɛ i n'a fɔ CNSP ɲɛmɔgɔ Dankan sabanan colonel Modibo Kone. Cakɛda minnu ɲɛsilen don lakana sabatili ma jamana kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ tun b'a kɛnɛ kan ka fara minisiriso koɲɛbɔlaw kan. Jamanakuntigi Dankan ka nin taama in tun tɛ dɔwɛrɛ ye ale min ka jɔyɔrɔ ɲɛsinnen don sɔrdasiko ni lakanako ma ka wuli ka jɔ ka taa ɲɛda o minisiriso kan walasa lakana bɛ dakun min na jamana kɔnɔ k'o dɔn. O siratigɛ la hakili falen kɔnɔ polisiw ka ɲɛmɔgɔba inspecteur général Musa Agi Infayi ye Bamako n'a lamini lakana cogoya jira president Dankan na ni jaw ye. Lajɛ kuncɛlen colonel Assimi Goïta y'a jira ko ale kelen president Dankan ye a ka kan a ka lakanako jalatigɛbaw kumaɲɔgɔnya walasa gɛlɛya min b'u ka baara kɔnɔ fura ka sɔrɔ o la. A ko Malidenw mago bɛ lakana min na a ko ni Ala sɔnna u bɛ lakana. Mali kɔkan tolantanw Youssouf Kone singana tolantan Élysée ma. Youssouf Kone taara Olympique Lyon na tilema tɛmɛnin kɔnɔ. Olu filɛ ka singa tɔn wɛrɛ ma hali n'a ma san 1 sɔrɔ u bolo. A seginna Élysée ma san 1 kuntala kama. Nka a kɔni ma fɔ fɔlɔ ko feereli don. Élysée ye Espagne tolantan
tɔn dɔ ye o ye nin kunnafoni lase tarata septembre kalo tile 29 san 2020 réseaux sociaux sanfɛ. Yusuf Kone bɛ san damadɔ bɔn palonpalon na tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nazarala a ma se ka minɛbolo kelen sɔrɔ fɔlɔ. A talen ni bi cɛ a ka tolantanko hakɛ tɛ tɛmɛ 16 kan. Nka nin tɛ Olympique Lyon fana siɲɛ fɔlɔ ye ka tolantannaw singa. A delila ka Marisal Tete ani Rafael singa ka tɛmɛ fo ka laban ka jɛ olu kɔ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na nin baara nin bɛɛ kɛra Amapuni ani Sede ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.